Ambalma wani yankuma bikibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ko Mamadu Yusuf Bacili ni bɛɛ b'ale dɔn Aras Bacili ale kɔni y'a jira k'a fɔ kunun tarata don septembre kalo tile 11 ko ale ka jɛkulu ni o bɛ wele ko CDR ko kɔni bɛna a ka dɛmɛ bɔ Soumaïla Cissé kɔni bolo. Aras Bacili ka ɲɛfɔli la ni kɔni t'a jira k'a fɔ kɔni ko CDR ni Soumaïla Cissé kɔni kɛlɛla ko nka bɛnkan min kɔni tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o de kɔni o banna. Aras Bacili y'a jira k'a fɔ kɔni ko kabini septembre kalo tile 4 ni ayiwa président kura kɔni sigira an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni o b'a jira k'a fɔ kɔni ko bɛnkan politique bɛnkan min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ ka Soumaïla Cissé kɔni dɛmɛ walasa ka kɛ Mali président ye ko o kɔni o banna. Ko hali n'i y'a ta k'a lajɛ kɔni ko hali ni olu ma sɔn ayiwa président kalata jaabi ninnu kɔni ma min kɔni ye dɛmɛ min ye olu bɛ min don Soumaïla Cissé kɔni ma ko kɔni ko olu tɛna se ka to o kɔni na tuguni. Aras Bacili kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u tun bɛ cogoya min na janni ayiwa président kalata kɔni tun ka kɛ ni o ye ayiwa fasoden baarakɛlaw ye ni a bɛ f'o ma ko activiste de la société civile ko olu kɔni bɛna segin o kɔni o de la. Ayiwa min yɛrɛ ye kalata nataw ye ni o ye ayiwa député sigi ye Aras Bacili kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna u kan b'o la k'a d'a kan olu ma sɔn ayiwa ministre min bɛ mara ko kunna ni ale de kɔni bɛ kalataw kɔni ko ɲɛnabɔ kɔni ko olu yɛrɛ ma sɔn o kɔni ka jɛlenya kɔni ma. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko commissariat du 12e arrondissement ni ale bɛ Korofina sud la ayiwa olu kɔni ye u tɛgɛ da ayiwa zone 2 dɔ kɔni kan. Ayiwa a jirala k'a fɔ kɔni ko nin wale ninnu yɛrɛ kɛra ayiwa septembre kalo tile 9 ani septembre kalo tile 10 de. Ayiwa a jirala k'a fɔ kɔni ko maa fila ninnu kɔni olu tun ye zonbaw de minnu ka baara tun bɛnnen bɛ ayiwa moto suɲɛni kɔni ma. I n'a fɔ aw tun b'a kalama bɔlɔlɔ kɔni kan video dɔ tun bɛ ka cari a mɛnna dɔɔni. Video ninnu kɔni kɔnɔna na mɔgɔ b'a ye maa fila kɔni u bɛ jɛ ka moto dɔ kɔni suɲɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa a jirala k'a fɔ kɔni ko o maa fila ninnu kɔni filɛ ka minɛ ayiwa commissariat du 12e arrondissement mɔgɔw kɔni fɛ. Nin ko ninnu yɛrɛ daminɛna ayiwa août kalo tile 16 de ayiwa maa fila ninnu u tun bɛ taa yɔrɔw la k'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ye ayiwa feerekɛlaw de ayiwa u mana don tuma min na de u bɛ sɔrɔ ka jateminɛ kɛ u bɛ se ka moto kɔni suɲɛ cogoya min na. Ayiwa nin wale in de kɔni senfɛ u kɔni ye ayiwa cɛ dɔ ka moto kɔni suɲɛ ayiwa nka u tun t'a kalama kɔni k'a fɔ kɔni ko caméra kɔni tun ye u jaw kɔni ta. Kɛlen kɔfɛ maa min ka moto suɲɛna a taara fɔ commissariat la u ka sɔrɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ fo ka taa se ayiwa maajugu ninnu kan ka t'u minɛ. Kelen kɔni o minɛna ayiwa Jelibugu la kelen dɔ in o minɛna Moribabugu la wa ni maa fila ninnu bɛɛ kɔni sɔnna k'a fɔ kɔni ko olu de tun ye zone ninnu ye wa a jirala k'a fɔ kɔni ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye k'a d'a kan u delila ka datugu ayiwa moto suɲɛ kɔni o kɔni na. Ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la.